Yeah, kɛlɛbolo saba a tɛ jɔ dɛ. An ka taa dɔrɔn. A jugu bɛ ka sira ye toro. Bali bɛ kɛwale. A bɛ togo di? Kɛlɛbolo saba, création ale retour déjà fanga jugu dɔ bana. Kɛlɛbolo saba, création ale retour déjà fanga jugu dɔ bana. Neninga nega si te jɔ sabu kɔnɔ bitiga kalan dalama kana na wuli dɔ kɔ i tɛ se na gɛn ne dɔ kɔrɔ ka dumuni ka taga dɔrɔn i bɛ ka wuli an bɛ du ten neninga nega dalama bari don ni bɔra dɔrɔn jama bɛ girin kan ne kan ni bɔra dɔrɔn jama bɛ girin anw kan Olimoni Kalakisa Jigson den dalamaba sabugu kɔnɔ 37 pilon ni ma sɔn dɔrɔn a wuli an ka taa 37 sufɛ an bɛ ni dominer. Ameni domine, tiane gate ameni domine. Fala jebe ngo masira nye do, Jigizoni, Jigimina hangata, Kalakisa sigilen kere la gain, Neninga nege andala maba, Sabugu fabi le gain, Faba dagwa, abe mini, Faba dagwa chahe gwangata, Bidiga kala ko 37 pilo, Nia lama eribi naso, Kalakisa ni Olimoni Jigison nanatugu. Kɛlɛbolo saba, création ale retour déjà fanga jugu dɔ bana. Kɛlɛbolo saba, création ale retour déjà fanga jugu dɔ bana. C'est tout son père ali sara tɔgɔ tɛ pa parana kunna ani bɛ baara kɛ ka ladusu ala kana jugu senna ala kana jugu bana. Ndela in sabugu ta otaji la ɲina masandola banga projet la kanu bɛɛ bali k'u minɛ k'a kɛ ko kamalen ɲɔ ɛri bɛɛ Kɛlɛbolo saba tɔgɔ bɛɛ bienvenue na Alan sara tɔgɔ tɛ kundugo leur mavir la vie de ya capitale lahara. Kɛlɛbolo saba, création ale retour déjà fanga jugu dɔ bana. Kɛlɛbolo saba, création ale retour déjà fanga jugu dɔ bana. Kɛlɛbolo saba, Jigson Olumoni Kalakisa dalamaba. Bɛɛ ɲɛna kɛnɛ kan neninga nigga aw tɛ sɔn. Bidiga an de bi fɛlɛ kɔ fara. Kalakisa gɛn a bila an ka ta. Nunu bɛ dɔn u tɛ se ne rapu la o de la u b'u kɔnfara na sinɔn n'an bɔra na ya jɔ jugu bɛ sira n tɛ ka olu lamɛn. Kɛlɛbolo saba, création ale retour déjà fanga jugu dɔ bana. Kɛlɛbolo saba, création ale retour déjà fanga jugu dɔ bana. Uwa sabugu demande k'aw kelen don falajɛ a ma ɲɔgɔn bolo sa uwa a bɛ togo di fɔba dagwa élément gain Jongi bɛɛ ka nu mɔgɔ bɛɛ folen don masasɛgɛ ka taa. Ouais, fatɔ ala ye ne cogi bila kɛnɛ kan ko digiri gɛn